yendo I koroi wa yendo I korono feto mo a jaranyo kojugu nala sonama bengal here fana manasia men fela fale fene kuma leni I korom so fana ku yenyogoy ye do fo nyogoy ona kera tugumna ko konte suma tugum yame ibaro me kuma kan kele fie I dogo ke bengali kuma nai na ba ka kola ntaro ni musoko mi bala walma ni musoko mi mbala ka ta bon dogo ni kan mbi fenti fe o sera kola ala la jarabi musinima la jarabi kuni donila nga ala ne be e wule ne muso furu santan ko e bi ma den soro jango ka ci Nemis. Non. Akara fama yɛrɛ. Vraiment akara fama ye. E yɛrɛ tunnen bɛ dɛ so bɛ yan k'i kana yɛlɛma so kɔnɔ I bannen yan na ko fo duuru in. Ok. A kɛra de ko basi la kɔni. Walahi basi foyi tɛ n na. Kibaruya jumɛn bɛ yen? Non kibaruya foyi tɛ yen kana bɔ I la dɔrɔn. A diyara n ye. Ni balimamuso yɛrɛ kumana I ka muso ko kan nka I yɛrɛ tɛ ka I bolo ɲɛsin fɛn ma dɛ. Awɔ bon n kun b'a ko kan n y'a ɲɛɲini o yɛrɛ ye sekunba dɔ ye yan bi voilà donc n kun b'a ko kan I yɛrɛ den dɔ don. Ndi awɔ I den dɔ don I terikɛ in sa ni mun ti bengali ayo tsara bengal du ko ni bengal du ni na ko jona terke bina demso jumɛn demso fila b'a bolo dɛ awa bɛ Zara bɛ awa dɔgɔmuso Zara d'accord bina kɔni teriso bɛ don nka a denmuso ninnu surtout kɔrɔmuso in n y'a mɛn k'ale ye kɛnɛma den sɔrɔ nka o tɛ baasi a ko la ni Ala sɔnna n b'a ko ɲɛɲini komi furuko denmuso Zara in ye mɔgɔ ɲɛnama don komi n'i ma muso don fɔlɔ I tɛ se ka kuma caman fɔ a kan sinon Zara a bɔlen bɛ mɔgɔ ɲɛnama siga t'a la ni Ala sɔnna n b'a ko ɲɛɲini inshallah.
ne ko bɔ kalifa ne kun bɛ fɛ k'e ɲininka kuma dɔ la o baasi tɛ mami ko de don i n'a fɔ n bɛɛ b'a kalama a kɔnɔma falen de bɔra so kɔnɔ an tɛ fɛɛrɛ kɛ a ka segin ka na so kɔnɔ Damis mami ko in taara ka ne bolo dan koyi sabu ne ye mami gɛn a ma diya n yɛrɛ koyi nka a bɛ kɛ cogo di mami fana ye danbe bɔ n na dɛ donc cogoya foyi de tun tɛ ne bolo mami gɛnni kɔ o de kama n y'a gɛn dɛ bɔ kalifa a mana kɛ cogo o cogo ba tɔgɔ tɛ bɔ a golo la dɛ ne yɛrɛ bɛ wuli ka n cɛsiri ka wuli ka don dugu kɔnɔna na ka mami ɲini a kɔnɔma falen don a kɛla kɔnɔma ye o a kɛla a y'a yɛrɛ sɔrɔ o ne bɛ na n'a ye du kɔnɔ parce que a mana kɛ cogo o cogo du kɔnɔ den dɔ de don an tɛ se k'a fili ten e den don ne kun fɛn dɔ y'a sɔrɔ bi a problème dɔ bɛ e sɔrɔ problème dɔ bɛ anw yɛrɛ sɔrɔ donc ɲuman ye min ye ne kɔni bɛna wuli ne bɛ n cɛsiri ne nɔfɛ n bɛ solution bɛɛ kɛ pour que mami ka se ka sigi cogoya min na sɔni problème mami sɔrɔ bi a ko tɛ taa k'an bolo da dɛ n bɛ fɛn bɛɛ kɛ n bɛ solution ɲini cogo bɛɛ la pour que a ka se ka sigi so a kɛla kɔnɔma falen o a kɛla a y'a yɛrɛ sɔrɔ o a bɛɛ ye kelen aw bɔra min a ko k'an ka na b'i la o diyara n ye mais tile ka farin dɛ an ma se ka to tile ka suma a ko k'an ka na k'an ka n'i fɛ o diyara n ye yɛrɛ o diyara n ye i yɛrɛ y'a ye sa ko bɛ nɔgɔya caman kɛra ko la ne kɔni tɛ foyi f'i ye barikada kɔ ni kɔrɔmuso a ye n bonya n tɛ foyi fɔ a ye k'aw fo k'aw barikada kɔ a ye ko diya donna a ye ne bɔ maloya min kɔnɔ ne yɛrɛ de b'o dɔn walahi a ye n bɔ maloya min kɔnɔ ne yɛrɛ de b'o dɔn a ye n jigi tugun n'Ala sɔnna ma ne tɛ se ka foyi f'i ye barikada kɔ ni bɛngali ye ko min k'i la n'a ma bɛn i ma i kana fɔ i bɛ bɛngali lagɛ dɛ i b'i ɲɛsin ne ma i bɛ na i b'a fɔ n ɲɛna bɛngali ka ko kan'a fɔ k'i b'a digi i yɛrɛ la dɛ ne kɔni b'a dɔn i ye ne jigi tugu cogo min na ne tɛ fɛ ji ka da i ɲɛ la i ye ne bɔ maloya minɛ min kɔnɔ ne yɛrɛ de b'o dɔn i ni kɔrɔmuso aw donna n jigi kɔrɔ ka n bɔ maloya la ne tɛ foyi f'i ye foli kɔ ne b'i fo k'i barikada ani kɔrɔmuso ne ko a ka kɔnɔma ko in yɛrɛ o an tun bɛ k'a ɲɛɲini i yɔrɔ ne ko faama sɔrɔ a den in na dɛ i da ma ka kuma la mami gɛn kunba yɛrɛ dɔ ye nin mami de korona ka dɛsɛ mami ma se ka den fa fɔ ne ye ko sugu bɛɛ kɛ mami na k'a ba bila la k'a balimaw bila la mami ma se ka den fa fɔ an b'a kɛ cogo di den fantan ne bɔ kalifa ka so kɔnɔ o ye tiɲɛ ye o tɛ dɔ faralen dɔ kan o ye dɔ faralen dɔ kan mais bɔ kalifa mun ka di ne ye fɔlɔ an ka récupérer a ka na so n'a nana du kɔnɔ an bɛ se ka solution ɲini o la sinon k'a to bɔlɔn fɛ an tɛna se ka solution foyi sɔrɔ a la mais n'a nana du kɔnɔ an bɛ se k'a lasigi e bɛ yen ne bɛ yen a kɛla jigilen a kɛla a kɔnɔma falen an b'a ɲininka a mana kɛ cogo o cogo a bɛ ko dɔ sɔrɔ ka f'an ye o mais n'an m'a ɲininka n'a y'a to bɔlɔn fɛ yen ten a den fa tɛna dɔn peut-être a yɛrɛ mago b'a la so kɔnɔna na nin waati ma a bɛ ka siran ka na ayiwa don o don tulo bɛ taa kalanso n'i ko tɛ Damisi baasi tɛ n b'i kɔ problème t'a la n'a kɛra cogo min na Ala sɔnna an ka ɲɔgɔn kunnafoni Ala k'an bɛɛ sago wallahi a diyara n ye yɛrɛ de grand sœur o tɛ foli ko ye ayi ni yɛrɛ y'an yɛrɛ diya n ye ko ye n'Ala sɔnna ma komi i yɛrɛ ni grand sœur y'a fɛ cogo min na a tɛ kɛ tigɛna an b'a kɛ cogo bɛɛ de la tigɛna fosi kana bɔ a la i yɛrɛ ni grand sœur i yɛrɛ grand sœur bonya ko in kɔnɔna na wa i yɛrɛ fana ne yɛrɛ dun fana bonya don a ko in kɔnɔna na n'Ala sɔnna ma Ala k'a ko ɲaga da an bɛɛ lajɛlen a bɛ kɛ cogo di an ka jɛ in tɛ bi jɛ ni yɛrɛ b'a tɔ sinsin bɛngali n bɛ min fɔ e yɛrɛ ɲɛna k'i hakili to a la kana ne minɛ komi furumuso dɛ i b'a minɛ komi i dɔgɔnin i balimamuso barisa furu y'a sɔrɔ jɛ bɛ an ni ɲɔgɔn cɛ i y'a mɛn kana foyi k'a la fɛn b'a tɔɔrɔ n tɛ fɛ ka foyi k'a la fɛn b'a ɲɛji grand sœur o la ne bɛ yɛrɛ de fo parce que i ye muso diya a diyara n ye et puis muso ɲɛnama don n'Ala sɔnna n b'a don sogo ni ngolo cɛ n'Ala sɔnna o ye madame Bangale ye a y'aw sigi aw ka baro kɛ ne bɛ na so kɔnɔ n'a bɛ taa aw kana bila a ma grand sœur n ka cɛ dun a mana ko la o b'a sen ka koyi o ma se yan fɔlɔ a na kɛ n'a b'i ɲɛkɔrɔ boli la ni cɛkolo de wallahi mɔgɔ bɛ yala la a bɛ yala la ale kɔni ta kɛra baara ye n bɛ na n'a bɛ taa aw kana bila a ma a y'a ka baro k'aw fɛrɛ ma